ya wahhab kɔlɔsi filɛ ya wahhab ya wahhab ya wahhab ya wahhab ya wahhab yɛrɛ kɔrɔ ye di parce que arabukan de ye ya wahhab ye o la se ka ala k'e jaabi telimani na f'e k'a kɔrɔ dɔn a bɛ caman kɛ a baaraw ti ɲɛ a daliluw ti ɲɛ parce que a t'a kɔrɔ dɔn o de kosɔn hali ni ne ye kilisi bila hali bamanan kilisi ni ne y'a bila ne bɛ tila k'a kɔrɔ f'i ye nɔgɔman na i ka se k'a faamu wahabu de kɔrɔ ye masa min min nini kɛ a ka jɔn na a t'i kɔnɔ a t'i da i kamana gannen k'a ne la aha wahabu de y'o ye wahabu de ye sɔnni ka adamaden k'i sɔn f'i yɛrɛ k'a fɔ ala ne sɔnna adamaden nata tɛ fa dɛ nka tɛ fɛn dɔ dir'i ma o b'i labɔ o de bɛ wele ko ya wahab o wahabun o de filɛ n y'a f'i ye n'i mago bɛ ala la ka ala sɔrɔ i mago bɛ i ka sugu ja la i mago bɛ jɔyɔrɔ la i mago bɛ dayɛlɛli la i mago bɛ kɔrɔta la i b'a fɔ ya wahab i kɛlen ka astagfirullah kɔlɔsi ɲɛ kelen kɛ i bɛ sɔli kɔlɔsi ɲɛ kelen kɛ ya wahab i b'a 450 kɛ tuma dɔ la dɔ bɛ n'a fɔ 450 ne ka wurudi ka ca o ma 450 sigiyɔrɔma hakɛ dɔ ɲini i k'o kɛ n'a ka di ya sigiyɔrɔma 100 kɛ n'a ka di ya sigiyɔrɔma 10 kɛ n'a ka di ya sigiyɔrɔma 3 kɛ o ye ya wahabu ye o ye ala ka se k'i sɔn i ka ɲini fɛn na tuma dɔ la a t'i kɔnɔ a t'i da ala subhanahu wa taala b'a d'i ma mamadu i ka fili in don ka ɲɛ tama ɲɛ se ka don alhamdulillah okay y'a faamu o la ala ka se k'i sɔn i ka ɲini fɛn la teliman na ya wahabu b'o la billahi a b'a sɔrɔ i kamana gannen don i t'a dɔn a bɛ dilan cogo o cogo i taara i ka papiye bila yɔrɔ dɔ la i fɛ faama ninnu ka papiye in d'i ma nɔgɔya la walima ko dɔ de b'i kun kan i bɛ fɛ a ka nɔgɔya ala k'a ni e la fo e yɛrɛ sigilen ka se ka yɛlɛ ya wahabu de b'o kɛ ala k'an bɛ sɔn o ma an bɛ bɔ ya wahabu kɔnɔ an bɛ taa yɔrɔ min na sisan o de ye salatul fatihi yɛrɛ kɔrɔ ye di a y'a lamɛn allahumma salli ala sayidina muhammadin al-fatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaka nasir li haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi lazim ko allahumma ya netigi ala salli ika nemake ala sayidina an ga kundigi ka muhammadin kundigi min tɔgɔ ye muhammad al-fatihi lima ugulika kundigi min nana dayɛlɛli kɛ fɛn min datugulen kun don fɛn datugulen ka ca dɛ awa a nana diinɛ dayɛlɛ o bɛ yen fɛn datugulen ka ca dɛ alakira de nana diɲɛ dayɛlɛ diɲɛ datugulen kun don de yanni alakira ka na ni telefɔni ko ninnu si kun tɛ yen technologie yɛrɛ fazi kun tɛ yen nin technologie qualité ninnu si kun tɛ yen alakira nanen ko alakira de nana nin bɛɛ dayɛlɛ al-fatihi lima ugulika nafolotigiw kun bɛ yen diɲɛ kɔnɔ mais histoire yɛrɛ la alakira kɔfɛ nafolotigiw de cayara ka tɛmɛ bɛɛ kan ɲɛtɛ nafolotigiw bɛ yen kami diɲɛ bisimila mais histoire yɛrɛ la adamadenya histoire la alakira tile tɛmɛnen ni sisan cɛ nafolo de cayara tuma dɔ i bɛ taa dugu kelen na i b'a sɔrɔ nafolotigi den kelen de bɛ yen a b'a sago kɛ dugu bɛɛ la ala yɛrɛ ta kɔfɛ kɔni ala t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na mais bi ala ye yɛlɛma kɛ alakira kɔfɛ dɛ sallallahu alaihi wasallam al-fatihi lima ugulika wala i bɛ fɛ ka dayɛlɛli ka k'i ye al-fatihi lima ugulika i bɛ salatul fatihi an ye min di ka kɔrɔ o tɛ nin yɔrɔ ye dɛ nin yɔrɔ ye a bɛ nin lamɛn kosɛbɛ nin yɔrɔ in a bɛ nin lamɛn a bɛ fɔ ko salatul fatihi ko a bɛ baara kɛ 11 de kan siga t'a la dɛ salatul fatihi 11 i y'a faamu o 11 ala subhanahu wa taala ye sɔli in tunti ka di diinɛmɔgɔ ninnu ma tɔrika sira kan mais n mago bɛ mako ɲini na min tɛ tɔrika sira ye dun awɔ ne ti ka wurudi d'i ma yɛ dɛ i n'a fɔ tɔrika wurudi ni tijanɛ wurudi ni kadira wurudi ne ti k'o d'i ma yɛ ne bɛ ka mɔriya wurudi de d'i ma sekere la i bɛ se ka fɛn sɔrɔ cogo min na i bɛ se ka garisɛgɛ sɔrɔ cogo min na garisɛgɛ bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na ne bɛ k'o de d'i ma voilà o la allahumma salli ala sayidina muhammadin al-fatihi lima ugulika i b'i jɔ ye i b'a sɛbɛn siɲɛ 1111 siɲɛ 1000 111
nin lamede ni hakika Allahumma salli ala sayidina Muhammadin al-fatihi lima ugulika ibi joy kana teme ngade asebe shen wakili keme ani tan ani kili yiri do be uba fama ko kori kilingili mina shutura de fiye mogo min desene do aka dukoro billahi mogo mi feka maralike alaka kabako ki garsega sirafe walma joro sirafe walma barada sirafe salatul fati abeti sabana Allahumma salli ala sayidina Muhammadin al-fatihi lima ugulika ibi joy ka sebe bakile ni keme ani tan ani kili ka kori bulu nyini ka kada kori bulu me nima kori bulu soro fiyo kori mugu yere iba blala ibi kunaye kili tan kili na wurdili nogoyari ma je dongo kana salatul fati be wurdide ibi salatul fati wurdi kata joyore na bakile ni keme tan kili dongo do ina ndogoyari ma nyote na ma nogoyi ma draku ni ko nashin tom mina tubulo sta ibi parfum kala abina fo parfum ka sajme yo na parfum zora be kay me parfum do be wafa ma ko shutura nere ayatul lebo kentala parfum to ko shutura nere bo kentala parfum shutura ni yo soro iba kala me ni mo soro parfum ni ya soro ibo ken nashin tola ikule ko nashin tola al-fatihi lima ugulika nashin to ibo kala ala barkala kana yine mini yoro fi bi dinono doni kala mago ba fa ko ne ba fa ko ga dinono ke salatul fatihi la ko la ka koroidi adama diun ngangu wo kumala garsega ni dawla da bunya ko jugu de bi maado kara do kono a kara ni mi chugudo abita ni wola di de bora wola dibi de kishoma ala barkala akoro de ni me chama ta fam ni ba foyo kuma chama na bi salatul fati bara ay dibla akoro moru wallahi iga salatul fati ala togoy ikaramogo ma difu yala de men ya atule lame ibi lafiya ni ma jiri foy sura salatul fati la dinono kala dinono ya yiri ibi mogo be jen yiri o yiri la dido meta be fere ta kabla dila o diti bo fiyo ni geleya ta dibi bo geleya de la kana here la ko digatimi ngache halim altu wa mi dibo wi fini nyana ma do du la folo ide kanu soro o mana dibora geleya de la kana here la wala e ke geleya place de be ke o geleya nyi ka soro kana dele like ne salatul fati secret doy silame nyuma mu'mini nyuma e hakili to ala wallahi kana salatul fati be wurdi kan ma fo ko wera wala de adalu wera be mbulu halo dongo nye do fongu ga wurdi bakilini kementar kele ya be woni ni segre ntakili ni segre nye gele ya be mominga mi fi ala e mai ngo abi doni baga bannu ye nafulu kalite do buku abi muko kabako ya ko ni bebi soro chugudi wallahi segre do abi doni baga bannu ye nafulu kalite numbuku segre di do modi fi segre di do le kan yere neke amala dalala kan be soham iba sebe Allahumma salli ala sayidina Muhammadin al-fatihi lima ugulika ibi joy iba sebe she bakilini kementan kili do na fa atule zenata semani ka chanda e be fu bode fu adama de ko nogomani eti do dala na atule flene mina atlaka do alamna sharaha de kono ne ba ala fokala barkada wallahi nete walwi ne ma fone kutubu nde kira tinable nde kira ndo nyinire menne mogoy ala e mami karna yere mori dindi soma dindi doni kala dindi wallahi kone bi ku jigi ye karamgo ya siraka ne bi bonya de ko barka bi se ka soro sira beka me ka fo kone bi da ila ko ni moria no siraka yere nege billahi tallahi ne dame ala de la niya ala wilati boy jigi ko rafi bi ni jigi da mugo kai jien laba ina bita soro de bitla kata ki java bay o ko son ala ine son fem no na vle ka diawma ba ni ala aka ko mordo yi do akadi do yo witle shinibe do bi wele atule ya fo chuko mina ya be ya eta be kuma na wata di mo ma do do ala e bu do jabi no yo moru de bito wele ka nyini ngana ya fo chuko mina cha to bo ko fe ya ja na ba ta di aba to di bla ko fe ne to do
ni bi fɛ ka cɛw dan a yɔrɔ dɔ fɔli filɛ salatul fati la allahumma salli ala sayidina muhammadin al-fatihi lima ugulika bi jɔy ko ka dayɛlɛli kɛ fɛn na fɛn min datugulen don yɔrɔ ko k'i garisɛgɛ datugulen don ko a don mɛ kaburu la dɛ a don mɛ musokɔrɔba su kɔrɔ dɛ a bɛ waso la dɛ a bɛ digiɲɛso la dɛ turabudala y'a lajɛli kɛ dɛ a y'a ko kɔrɔta dɛ a y'a ko jigin dɛ tanba y'a fɔ bɔrɛ jan y'a fɔ nin bɛɛ bila ye i bi fɛ dayɛlɛli ka k'i ye de dɔnnibagaba minnu tɛmɛna waliyuba minnu tɛmɛna don n'a natala an bɛna an da don a la nin ye sekere dɔ ye ka d'i ma nin sunkaloba in na salatul fatihi kan fɔlɔ ta in o kun ye ani ala minɛ saraha bɛ tugu ɲɔgɔn na mɔgɔ a kan na ɲaami mɔgɔw bolo nin t'o ye dɛ o de ye ala minɛ saraha 200 k'a bila bɛɛ daminɛ na nin t'o ye dɛ nin ye i bi salatul fatihi yɛrɛ de sɛbɛn allahumma salli ala sayidina muhammadin al-fatihi lima ugulika i b'i jɔ ye ba kelen ni 111 i bi kɔɔri bolo ɲini k'a k'a la k'i ko tile 11 k'a nasi tɔ to i bolo ka parfɛn kasa duman k'a la ka to k'a mun karamɔgɔkɛ n'i donna dɔnnibaga ba kelen jara ni file bi dabiri da la mɔgɔw bɛ sira bila ko karisa filɛ nin n'i taara sugu kɔnɔ ayiwa an bɛna jigi jaabi i y'a faamu n'i taara sugu kɔnɔ karamɔgɔkɛ mɔgɔw b'a dɔn e ka magasin filɛ nin i bɛ mɔgɔ dɔw ka magasin a jama bɛ caya i n'a fɔ dimɔgɔw bɛ fɛn su la dalu don bilahi ka magasin ye jama cayalen don komi dimɔgɔw bɛ fɛn su la dalu don a dalu dɔ filɛ nin n k'o d'i ma fogofogoba kelen kelen ladɔn yiri dɔ bɛ yen ko fogofogoba a ladɔn ni maa min y'a ladɔn sɔrɔ k'a k'i ko ji la k'i ko bilahi i b'i cɛsiri k'i ko a la tile 11 k'a mugu dɔɔni melenge mana na walima papiye dɔ la ka taa bila i ka bitigi wari bila yɔrɔ kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ i ka kɔntɛri ye kelen i bɛ mɔgɔw ta ka fara i ka feere kɛ a ye tula filɛ ka nin d'i ma ne bɛ n k'a deli a tɛ foyi bɔ ne ka dɔnni na a bɛ kura fara a kan de parce que ne y'a fɔ ye ne hakili jiginna na n tɛna ɲinɛ a kɔ joona n'i bɛ dɔnni di mɔgɔ ma o de bɛ dɔ fara mɔgɔ ka dɔnni kan i y'a faamu an b'a la deli ala k'an bɛ sɔn ma min ye ɲininkali kɛ sisan ko yala k'a bɛ se ka kɛ faransɛ na bon ne tɛ se k'a fɔ a ye k'a bɛ kɛ faransɛ na a kɔrɔ tɛ arabukan ka fisa faransɛ ye a bɛ se ka kɛ ne bɛna kɛ faransɛ na a fɔcogo dɔ bɛ se k'a jɛ o b'a la nin yɔrɔ in de bɛ yen n'o tɛ kanko tɛ ala fɛ yen kuwa ne yɛrɛ filɛ nin ni mana fɛn ninnu fɛ cogo cogo ne bɛ miiri a kɔrɔ de la n ko hali salatul fati min filɛ nin ala kira zaati di don o de la n bɛ tila ka don ala minɛ sariya la bilahi cɛkɔrɔba dɔw ko ma ko ayatollah alhamdulilayi hali sɔgɔma cɛkɔrɔba in nana foli bila nda e y'a sɔrɔ yan yɔrɔ y'a sɔrɔ yan cɛkɔrɔba in jamana jɔyɔrɔtigiba de don ne ko a ma n ko ala minɛ sariya kɛ walahi ne ye ala minɛ sariya kɛ ni mɔgɔw ma taa dugawu ɲini fɛ i bɛna fɔ ko filaden tɛ mafiya bilahi n k'i k'a kɛ a ko han ko n ko t'a kɛ a ye ala minɛ sariya kɛ mɛ a bilama a masalama de don fo kana tɔ kɛ ne ko n ko i bɛ kira ye a ko k'ale bɛ kira n ko i bɛ kira ye ko n ko sigo ni fɛn wa denmuso sinna k'a fɔ a ma ten ko buwa k'i labɛn dɛ k'a sɔrɔ a si bɛ fo san 2 yiri k'a la maa si ma deli k'a hiji a den bɛɛ waritigi a den bɛɛ setigi a bɛɛ jɔyɔrɔtigi mɛ bilayi ne nin baara in kɛlen tɛ tile kelen u m'a fɔ ko karisa taa hiji la mɛ sisan denmuso ko i labɛn dɛ i y'i ka fɛn bɛɛ sara taa maga i ka t'i ɲɛ da ala kira kan sallallahu alaihi wasallam nin ye dɔnni de ye an bɛ dalilu ninnu d'aw ma nin de kama mɛ n'a a pereselen de don nin y'a kɛ komi ne yɔrɔ ne ye ka tile 11 de f'u ye sisan k'u ka t'u ko tile 11 bɛ dafa sa i bɛ dɔ panne ye ka n'i jɔ de da la a tile 11 dafara an ma fɛn ye fɔlɔ dɛ ne m'a fɔ i bɛ don da la tile 11 koyi ayi ne ko baara in adadu ye tile 11 ani bɛ don da la tile 11 kelen tɛ dɛ n'o tɛ min ye ne kalan ala minɛ sariya la n bɛ ala fɔ k'ala barikada ne kɛlen k'a ka baara kɛ ani bi cɛ ne ye kalo 6 kɛ k'a sɔrɔ foyi n'i y'o k'i ka kiliyan na dɔrɔn ni mi cogo ni kiliyan kelen tɛ kalo 6 o ma nɔ ye wa ye cɛ an ka nin bila waati don da la fiyewu maa o maa diɲɛ don o don n taara karisa fɛ yen o ma se n taara karisa fɛ yen o tɛ ma se olu pereselen de don fɛn ninnu dun tɛ perese ko ye fɛn ninnu ye ɲɛnamaya dilanla ye e kelen tɛ i n'i ka denbaya ka ɲɛnamaya dilanla e mago b'a la n pereselen don n taara nin na cɛ heyi to ka segin kɔ an b'a la deli faamuya ko ɲuman ala k'a d'a ma o tuma na mamadu ni kun ye salatul fati ni ya wahabu ye an bɛ ala minɛ sariya fɔ sisan ka sɔrɔ ka sira di YouTube ni Facebook tigiw ma ani TikTok mɔgɔw bɛna baro kɛ ala k'an bɛ sɔn ma nin kalo in na Ayatollah yɛrɛ ala barika la n bɛ ala fo k'ala barika da n kanuɲɔgɔnba dɔ bɛ Buguni fila karamɔgɔ don
k'a fɔ k'a barikada Mamadu a ye ko kɛ ye n b'a deli Ala fɛ Ala kana bɔ n kɔnɔ ka d'a kan ale de sera ka sɔrɔ ka Alamina Sharaha sɛbɛ 210 o sigiyɔrɔma 313 ka n'a di Ayatollah ma yɔrɔ n bɛ to k'a fɔ parce que dalilu in adadu dɔw bɛ ne bolo ni n y'a fɔ mɔgɔw ye u b'a fɔ ko n bɛ ka wari ɲini bilahi n'i y'a ye ko n tɛ sɔn ka adaduba ninnu fɔ mɔgɔw ye u b'a fɔ n'i y'a fɔ dɔrɔn a b'a fɔ ko o yɛrɛ b'a dɔn ko mɔgɔw tɛ se ka nin kɛ o la a ye nin fɔ de yaasa u kana a ye yɔrɔ la bon o de kama ne bɛ 210 f'u ye n k'u k'a sɛbɛn quoi a kɔrɔ tɛ 210 a b'a kɛ mais o y'a sigiyɔrɔma 1 de ne b'o de f'u ye n bɔra sigiyɔrɔma 1 na n nana 7 f'u ye parce que n'i y'a caya cogo dɔ la u b'a fɔ cɛ a filɛ ninnu u bɛ ka mɔgɔw de fɛ mɔgɔw ka se ka na i n'a cɛ nin sɛbɛnni bɛ se ka sɔrɔ wa e de t'a sɔrɔ e t'a tɛ sɔrɔ cogo di mɔgɔ in k'a sɛbɛn k'a ban pewu ko Ayatollah n nana nin d'i ma cɛ min y'a di ne ma ko Ayatollah ne t'i sara sɔrɔ ne ko mun na a ko ne ye mort de et puis ne ye commerçant de a ko ne b'i ka Alamina Sharaha ta jumɛn na a y'a sɔrɔ CFA 15 de juru bɛ ne na a ko mais bilahi ne ye Alamina Sharaha ta n y'a sara k'a ban pewu a ko n y'a sara k'a ban a bɛ nin fɔ don min na a ye bazin irisi min mètre ye 2000 ye a y'a mètre 9 di ne ma ne bɛ baka min dun ka sigi bazin irisi min baka min filɛ bolo ale de y'a di ne ma mais o n'a ta bɛɛ barika ɲini kosɔn halisa ale ka dalilu bɛ se ka o de kosɔn ne ko n k'a ka barika ɲini caman t'a faamu barika ɲini kosɔn ale ka dalilu bɛ se ka lajarabi a bolo cogo min na a ye mun kɛ a ye Alamina Sharaha a y'a gerebuw bila parce que gerebutigiw don fulakaramɔgɔ ninnu gerebutigiw don u bɛ se sɛbɛnni na u ka kalandenw bɛ se sɛbɛnni na wa n'u kɔnɔ jɛr'i ye u b'a kɛ ka dafa nka ni y'u wele sɛbɛnni na ni m'u nisɔndiya n t'i nɛgɛ dɛ walahi a dɔw bi daba kɛ ji la k'a d'i ma ye nka n'u kɔnɔ jɛr'i ye dɛ alhamdulilayi olu de farala ɲɔgɔn kan ka an tɛ Ayatollah sara sɔrɔ maa min sera ka nin kan ye ka Alamina Sharaha sɛbɛn 210 ne b'o min fɔ mɔgɔw ye k'o 313 sɛbɛn n y'o de d'a ma su in na n k'a k'o mun a la an ka sɔrɔ ka wurudi daminɛ n b'a dɔn ni n y'a fɔ Ala ye Ala b'a kɛ bilahi e ma fɛn mun wa e nana retard fɛnɛ na o yɔrɔ i jo t'o la ɲɔtɛ i yɛrɛ ɲɛ tɛ ne sunama in na hali n yɛrɛ nisɔndiyalen don n yɛrɛ fɛ nin de don an bɛ Ala deli Ala k'an bɛ sɔn a ma o tuma n b'a fɔ n balimaw ye n b'a fɔ lajɛlikɛlaw ye n b'a fɔ filɛlibaw ye Ayatollah don wallahi n'i bɛ fɛ ka cɛw dan Alamina Sharaha sɛbɛn ne y'a sɛbɛn sisan ne tun b'a f'i ye n ko ne tun bɛ 240 de la 210 sigiyɔrɔma 140 n'i ye 300 ni faraw ka dun 440 440 ne b'o de la sisan Alamina Sharaha 210 sigiyɔrɔma 444 ne b'o de la sisan mais ne ka mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ ne ma k'o la dɛ Burukina bɛ don ale bɛ 210 sigiyɔrɔma 700 de la mais bilahi bi miliyɔn min b'a kun a ko kabi a ka ɲɛnamaya bɛɛ a kuma wari min sɔrɔ o de b'a kun bi izini tigi de don a ka izini mɔgɔ dɔ taara fɔ a ye izini dɔ tun b'a bolo o izini mɔgɔ ko mɔgɔ 8 de tun bɛ baara kɛ o nana fɔ a ye ko izini tɛ ka marché dɛ Alamina Sharaha 210 sigiyɔrɔma 700 min b'a bolo a y'o nasi d'u ma ko ka taa izini minɛnw ko o ma taa minɛnw ko wa a bilama a ko bi mɔgɔ 70 de bɛ baara ko la dɔw bɛ jigin 19 heures dɔw bɛ yɛlɛ su bilahi ale ye Alamina Sharaha nafa dɔn bi wa ne bɛ secret dɔn Alamina Sharaha la parce que an bɛ taa étape a kun ye nin parce que adamadenw ka faamuyaw tɛ kelen n'i ye belebeleba in f'u ye dɔrɔn u b'a fɔ Ayatollah yɛrɛ bɛ fɛ de mɔgɔw ka na ne dun b'a dɔn mɔgɔw bɛ na ne nɔfɛ ni min ye kuma tɛ réseau la kuma tɛ réseau mɔgɔ ka ca mɔgɔw bɛ na de ni ne bɛ min fɔ Ala ye n tilalen kɔ réseau la dugu bɛ jɛ Ala b'a fɔ a ye taa karisa yɔrɔ la ne bɛ miliyɔn sɔrɔ mɔgɔ minnu bolo Montréal la n bɛ 1000 ka sɔrɔ mɔgɔ minnu bolo Montréal la Facebook ni TikTok mɔgɔw tɛ karisa ko n da ɲɛna o y'i ko fɔ n ye mais ne bɛ ninnu di komi Ala ye diɲɛ dayɛlɛ i bɛ se ka mɔgɔw kalan mɔgɔw bɛ se k'u yɛrɛ bɔ shirikuyaw la u bɛ se k'u yɛrɛ bɔ filanikafoyaw la u bɛ se ka taa baara dɔw k'u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ Ala ko ta tɛ o de la ne bɛ n sigi réseau kan ka to ka dɔw di mɔgɔw ma o de la nin sunkalo in na kana sɔn fiyewu sunkalo ka sa fiyewu ne filɛba kana sɔn fiyewu sunkalo ka sa k'a sɔrɔ Alamina Sharaha 210 hali n'a kɛra siɲɛ 1 i k'i cɛsiri k'a kɛ hali n'a kɛra a siɲɛ 1 muso dɔ ye ne wele n b'a fɔ k'a barikada wallahi
nkanu ba badodo ako atulay ako ika alam na sharaha akira soko menadi ako nzona ako ngoy sona ako wallahi sinanguya banchenga wallahi mbi foki barkada ako mbe barala setigi bado bulu faraje jamanana ako ngumba ka baraka ako minga kalo sara wati sara zakula erla aflana mbi eri fu minun ka faraka atasara asabana nga juru kuma mogo la be sanfla bo masara ako meye alam na sharaha en keminge mogo de be kana ne ka juru sara ko ale hakili be mamina ka ale ka o ma ale ka juru sara ko to e makele abede be kana ale ka juru sara ho ika juru la ale parce que ale malu ale be maluya ale ti songa ko mogo manga juru bi la sara ko mogo nana ale ka juru be sara ale hakili be mamina ko ale ka juru be mogo mina ko mogo kele ko damate de ale be min bolo bara la kundi fevara ale ka foika nga ale be eri fu munu mbara e ko ni na ya besara ayo eri fu besara ka tlaga ale ka kalo sara ne ko ngi ma fam o yayi ere tika wurdi e chesri ga wurdi ni ya wurdi bi teme jemu so baminu to ko fora bi se billahi mala de ala kambe so wala ma fa afle ka wala ma fa la me bawe ko chesri alam na sharaha ka sebe kemefla ani tan ka yiri tan ani nani ni ka kala ni ya do bi se ka kemefla ta sigor ma hage mi ga kera sigor ma kileu akera flayo akera sababa akera nani akera tanyo nera konta tanable de ay bishuina ala ya Allah tiga atule be yalma shara kemefla ni ta sigor ma kemenani ani binani mbe sisali wallahi ni sungole na mbadon ala yemi ala biso ala biso ambala de ala kambe so mana ni ndakuri dama do de kuma ambulu kala se TikTok mo YouTube mo Facebook mo wala sisa amina yin ngali dayele TikTok mo sisa yin ngali fe mulu bunya kono karama kono ibi kan yin ngali kam baro kenyo fe ambala de ala ka here kai ala ka layinu sabati ala ka gasago fani ala ka lamu mandama ala ka njenye ala ka laharanye ala kan kunaja ala ka naja ka koya ala ka ala koso o kira na sudu ngo koso sallallahu alaihi muhammad wa sallam alhamdulillah inshallah